indi chef mana. Mais che obi drala. E ba kala mane ni fen ta dora tla la ka buru ne ko. Obsega bure ko. Bo o to ni dora mire ni na no de grand chef ma. Bi bure ko chugodi. OK, mais bi grand chef nga lega do tata sa. Non, vous venez. Ah. Ere date kuma la re bien bi kane. E akan ba. Biara mission ere. Ne ba nyina la ko. Tabe da za ma ibulo be bo ala wo. Oui. E chama mu ma. Mais que nya benna. Oui. Anti do tata. Che, su lo ndra ya. Kono msto ni wanao. Ciao Giule nure kan mene wona awaga ayo tiga nu diam folo sa karabu ya guru na kodo anyanga ni nowe anyanga limbare do jawa tam ngata chilan yorola OK minem na president la ne to ko sitan geng wala bon ne ka dore be ko wole na so bisiga imaya bo ba ko no wa an se to wa che ne baby darala re Guerre turba kala ne wema ko esa ay no akona ko gele no mata ni mau josi sa ka famatu me mara mune be chenga che wata saka tare che amro reflect joy che fare bila De lad mane ba ko. jambe Ha? tana ba kelia e mana fare bawda wara jala ni Ola jeba. ati pere bo be ko gele ke ko ni mo mi kele da la ka ni mo josa aw nyangiri I am a galeria. Boni ne ka kera chapure na ko mi wore be ke. Pauli. Wa unya shida. Che, Allah tro ko. Dira te chiya kala. Do ka bula kala ay be nawo. An ka bulu. Ife na fo. Ka ko bula ko ta. Ka ta kere lo. Me mo mi awu lesi ka wa. Ya wala grande malé ni mi ma ngaya. An gangster mo shiton kaya. Mo mo wo do ba wala. Aba ta kera mi na bu tu ha be si. Wa kele ni. ame tan se to asa ne fanana so Me ne fem yero lo esi ga ya. anya ame se ami deli la se Che mo ko te la ru di on ma. Trapu kala ni ni sa. Fo la yambla. ame deli Si te bu. Ka ko tu dala. Aye bu e tu don aba. Mbu chante vile mablali la hara. Me na o mana. Nan taw do sugo ge. Aga fo mo tu nyam. Boku blakata. Sina o bloga. OK, aita. Boga tare. amena Au melen 5 minutes. Sakelo. Ore ba wulu. O da jinyo go ba. Rapu me kala ya ndoro. Je jamna ni kan yibulo de. Awage o kan chef bulu. Ay fem programme ni to bisa. Ni na be sumani ni ma. Sumani. Abe sumani ni ma shege be jam. Chendo re o bubara ga bu. O grand chef feni. Azala be finti ni be jamantini ta. Okay. Bo chef. Sinera tita maga donna sida. Ulanga ta babu donya ine folo. OK, anga ta feno sama. Ne ko don changer le manya. Ale grand chef am ta ni nu wa. Men to. Ha? Aga na bi go bi ta bi. No, bitate bisa. Mingala bo. OK, bye. Voilà, Amazon. Madame, depuis que tu as dossier plateau, je m'en fous. Ne tara domina ko ne ga dossier di musoma alors que directeur ne be mais si ça oui directeur boy una na directrice ne iba do muso sembe fe o fe na ko kon be ti be tabara C'est vrai les gars, c'est une casse à voiture. Allez gars, faire c'est non il y a pas mentir non ne te cigarette ni blé anko ah polite bitai na bitai i atuma mune we no house dori yan kumbe bi kulula yan fe kulare marifa muru Ko fanga la jakuya. nga chene be nu do sa bandi munu bana barama ga tu sigi kulu sanfɛ Olu be so wala ko ba fa kale kala on tete me fe. sita gangi na ga mo ne ta Olu yere de deli yere de on finance. ko du ma bana Ko sita geng. ayama Wa bana Ayu ma fenga. ni den la haraji bango na sekngata ko na ma sekngata Ku ba do ku ta twele. jango ga o de ga se ga ta Awo.
Iya amta nu interge ni to sasa nu te taga be an yɛrɛ de bɛ taga sa wala aw siga aw kan kono ya mɛ aw kana taa de aw siga an kan kono n'a ma wuli kan jɔ denmisɛn ninnu tiɲɛnen tota an ma kɔnɔ yan an bɛ taga ni aw sigi i kun ne ka kuma fɔ Ko ka ne ja tigɛ. Kuma tɛ taa ɲɛ. marifa min b'i bolo est-ce que a bali tɔgɔ jan wa 3 balles de ba 3 balles bali kelen wolo kelen f'a ka wari la chef cɛ ne ka cɛ Cɛ tarapu. ma fɔ yan nin tɛ taga lɔ Tarapu. nin tɛ makan kɛlɛ ye sa cɛ An jɛ sɔrɔ. Mais ne kuma muso fɛ e bɛ se ka fɛ ko ne yɛrɛ kɛ i n'a fɔ a dɔnbaga de ne ye. cɛ e sigi an fɛ i ka di n ye bi trop Yɔrɔ dɛ. A jɛ de bɛ nin kɔnɔ. ale ma fɔlɔ ka dabirindala yan na ala jɛ n'anga kɔnɔna na jɔ cɛ o tuma a ye président muso ou ministre muso de darage bi ale ma fɔlɔ ka dabirindala yan ne b'a fɔ n ko ka siya Cɛ ko muso bɛ mɔbili de kɔnɔ ne ko cɛ ne ba i tɛna k'i dɛmɛ a o b'a sɔrɔ a bɛ ka fɛn dɔ labɔ quoi cɛ a tɛna ka segin tarapu gérer bi. non mais c'est b'a dɔn i ka di n ye trop mais i bɛ ka ani tile o tuma aw tɛ kuma mɔgɔ fɛ ça va bien i ka fiye ko ta cogo di aw Cɛ an tɛ fɔ yan an tɛ an tile mɛn yan tɛ an tile gɛrɛ quoi. mun bɛ yen N'i nana an ka gɛrɛ na i bɛ n'i jɔ de ko tarapu. e bila paix la sa e bila paix la e bila paix la oui stop musomanin saba tɛmɛna yan sisan musomanin saba tɛmɛna yan sisan ko dɔw y'u agressé ne b'a dɔn mɔgɔ si tɛna sɔn k'olu agressé ɲɔgɔn cɛ olu de don ne ma fɔ yen na aw kumakan kana yɛlɛ an ta sanfɛ cɛ wuli ka wuli cogo di an mana kele kama an nana kangarida de la an na kun ye y'a faamu cɛ he o wara ta dɛ a ye denmisɛn ninnu ye k'u to yen cɛ n ko kana taa n ka wuli k'aw jɔ a fari faga fɔlɔ a fari faga bon sisan n ka cɛ aw Ne bɛ anw dala de dara bi ɲininka ne de aw bɛ y'a anw dala ɲininka mun na cɛ aw kɔni n'u taara fɛn bɛɛ ni ala cɛ n'u taara gɛrɛsɛ na taa sa fari ɲɛ tɛ marifa la chef kulo minɛ fɔlɔ e jɔ sa an na kun ye kangarida dɔrɔn an mago tɛ kangarida an mago tɛ kangarida la aw taga n'a ɲininka ne ka papu dɔrɔn ka tarapu la cogo di. a fɔra ne k'aw ka Cɛ an ka kulo minɛ. a kulo minɛ kulo minɛ sisan o dabila i kana n'a sen ka sa kulo minɛ m'anw fɔ aw ye ka ɲa mais ne hakili la kɔni aw ka ɲɔgɔn dɔn superpion mais est ce que aw ye cɛ fɔlɔ o kulusibaw la fɔlɔ k'a bɛna aw ɲininka an dakɔrɔ kan na an nana kun ɲini aw ɲɛna i kulo minɛ i ka kuma fɔ ba Ne ka kulo minɛ. Aw bɛ se ka kuma o. cɛ sisan n'u ka kɔɲɔ d'i ma n'u taara a bɛna n ka dusu balima bɛɛ di yan ayi a kulo minɛ d'accord a fɔra ne kan k'u to yen a ma fɔ k'aw ka bila dɔrɔn minɛ Cɛ i tɛnɛ an t'o la koyi e buri i ka marifa chargé ka ɲɛ o kelen bolila dɔrɔn e tɛ ne tɔgɔ mɛn. olu t'a kalama Ne de tɔgɔ ko Tita Gɛng. a yɛrɛ kama sigira an b'a dɔn ka dugu la an ka kɛ cɛ ye cɛ tɛ yan an ka Bɛɛ ko muso ma kɔrɔta. Hali ne ka jugu. Ayi lamɛn sɛfu de y'a fɔ yan ko delili tɛ yan dɛ si ne tile i m'a fɔ a. mais ne ma dɔn hakilina sugu min bɛ o tuma i t'an ka baara fɛ de A banna. bon n'i b'an ka baara fɛ tourlancé ye suru de ye sɛfu a fɔra ko ni mɔgɔ bɛ delili kɛ k'a ka kɛ ne de ye ne de ka fɔ ko karisa bila ka taa ou bien e. Cɛ hinɛ tɛ yan. N'aw bɛ inu la inu la. mais muso u b'aw bolo yan ayi u tɛ yen u taara min u taara aw fɛ yen bon aw bɛ fɛn o fɛn kɛ aw lana yan aw b'a fɛn o fɛn kɛ n'aw t'a fɛ aw jɛnnaja ka kɛ bi aw bɛ taa 5 minutes o de b'aw bolo an n'u ka muso ninnu ka se yan bien a ta o ye n ka dɛrɛ mun ye A y'u bila. a taa bɔ yan de A ta. Tɔgɔtɔ dɔ bɛ yen. ayi
Ana bila la. Ayi kabako sugu bɛɛ de da ninnu kan. Ni to jara Nouvelle vie. Ko sa o tɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ. An bɛ se ka taga sisan. An bɛ se ka tɛmɛ o tɛ foyi kɛ. Ayi foyi. Nin y'a ko bannen Ni de. min y'a tugu ka se aw ma tuguni a ye na. Nin y'a ko bɛɛ bannen. A ye baara mun da o kan fo k'u sa u tɛ ɲina an kɔ bilen. Ne ko mɛ chef de greffe fɛ ka nin. Nunu yɛrɛ de cɛbalen de to. N ye tɛgɛ dɔ ca ɲɛ kan fo k'a ɲɛ mɛnɛmɛnɛ. I jo b'u la walayi. K'aw bila baara ma k'aw kɔnɔ o la d'anw ma. Muso kunbɛn. Fo ni b'anw na sosori ka anw na wuli. Non musomanin minnu b'u kɔnɔ u b'a kɔni. Non ne b'a dɔn u b'a opérer. Aw tɔ ma bɔ An ye baara min da kan han. O yɛrɛ cɛbalen ba. a bɛ k'a jigi da An ka nin ɲɔgɔn de ye. kan. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ. An ma kɔni dɔɔnin quoi. Aw sigi. Jara ni fɔ ka kɔnɔ. Voilà. Je ne veux min f'i ye. Ninnu ye nin ko min kɛ tan. Non n tɛ se ka kun ne dusu fɛ quoi. N terikɛ n bɛ min fɔ ɲɛna han an ka marifa ɲini ninnu kama. E bɛ marifa feere yɔrɔ de dɔn. Ne bɛ marifa feere yɔrɔ dɔn. Dodo a bɛ marifa feere. A ɲɛnamaw. A ɲɛnamaw. Mais est-ce que 24 coups bɛ sɔrɔ. A bɛɛ de bɛ sɔrɔ. An N'o k'o tɛ kɛ ni sa. ninnu bɔra kalama u ye min k'an na cɛ a mɔlɔya ka bon dɛ. N tɛ se ka bɔ a kalama sa. An ka to tan an ka ko to tan an ka kɛ an ka taa nin yɔrɔ la. Ne yɛrɛ tulo bɛ ɲini ka tigɛ o. A bɛ bɛn. Sisan han a y'aw sigi an bɛ taa ka na i y'a faamuya n'a peresera fɛnɛ aw bɛ se ka taa nka aw kana bɔ ni yan fɛ i y'a faamu sabula an ye mun kɛ olu la yan fɛ i t'a ɲɛf'u A ɲɛna. ma nɔgɔn dɛ. An ye wari in da ninnu kan u m'a dɔn u dusu bɔnnenba de don sisan. Mais a ye bɛ mun sira dɔ in kɛ quoi. Voilà. A y'a faamu. I y'a mɛn. An bɛ taga na sisan. Voilà. Aw tɛmɛ kɔni. A ye an Non, tɛmɛ tɛmɛ. an bɛ na sisan. An bɛ na. Ya Arasta. Jɔn Arasta. Jɔn don? Arasta i terikɛ de don. Ne jɔn ye? Nin ne terikɛ ye. An nana produit san de la Arasta. Mun b'a yira ne la ko nin tɛ polisi ye? Arasta nin tɛ polisi ye sa. Mais C'est n mon kunkolo ami yɛrɛ lajɛ walayi. dɔrɔn n kunkolo yɛrɛ lajɛ polisi kunkolo bɛ tan. Donc aw nana jate de nɔfɛ yan? Voilà i ma. Arasta. Den jeli? Pistolet fila. Ne ma fɔ ɲɛna k'a bɛ bɛ sɔrɔ. Non nin ko Nin an bɛ. terikɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn c'est des années. Voilà, matériel filɛ nin ye. Ya Arasta. An ka cɛ nin b'a bannen. Ne fɛnɛ bɛ nin ta kɛ. Non Arasta. Aw bɛ se ka bɛn Ça c'est sigi. très bien. Ɲɛnamaw de don. Ne bɛ nin ta. Ne bɛ nin ta. Non ça c'est. Arasta an tɛ kuma ou bien. Aw jeli b'aw bolo. Bon an kɔni An ka nin saba bɛ taa siɲɛ kelen. an ka saba bɛ taa yɔrɔ. A saba ye joli Arasta? A bɔn i yɛrɛ b'a dɔn cogoya dɔn ni wari t'aw bolo n bɛ se k'a don i ma kɔni i bɛ n dɔn ka kɔrɔ dugu in kɔnɔ. Non Arasta ne b'i don sa walayi. Bon an b'a saba bɛ louer quoi i y'a faamuya. N'Ala A sɔnna. wari bɛ na wagati jumɛn? Non tile saba 3 jours. Ni 3 jours tɛmɛra i bɛ n dɔn dɛ. E bɛ ne ka so yɔrɔ dɔn ou bien. I ka location. Bon su o su n'a ye opération kɛ a bɛ se ka na ni 6000 ye. A saba. A saba la. Problème t'a la o ka nɔgɔn kojugu. Problème t'a la. Chef. Arasta n'Ala sɔnna ma. Wala Complete. d'accord n'a kɛra cogoya min na Ouais. a tɔw bɛ yan. Problème t'a la. An ka bila. Arasta an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ. Voilà merci beaucoup. Merci beaucoup. Ouais. Ka baliŋana tun ka tile ka dire nin na n bɛ ɲɛfɔ cogo di ne dun ka ko tɛ ko jɛlen. Ya tila ka segin jo ma. Non a bɛ segin.
ja daga elema bla deni numa ça même on montre jene mu yo nere bora ne abla ga diga fe kise banga bora do ne abla ga ta chama ba do gutara na shegia shegia mais elle non non elle est là non ne ti la maintenant tiens elle est là mais pas bora to na ye Ebe se kala mena to. tiens elle na mais ça tan shigala ini ma na fian kera ga ba wa kele ni mais fa han ira ira na ka don a fo ça dire nous a don ay mo qualité bu non to tu na to ko mi jonwi moshi wa ame nyon soro basi la OK ame ta disposition geleman ta nunga ma wa d'accord ne nous ma fa mu fa ne reptan changer ou na mi combat de finir ready ne mi be mi ngo okay ame nyon soro basi gon bien hey chef donc aba jija cheikh ibn balkele OK problème balkele OK bien ni kala yere ka ba ko wana ga ce baga santé Nanti siapa yang lebih darabar lah kau. ce même mun aratu Mungkin apa? Cenga cenen si antara mengakai kan ngace, anak syagi dia mengace, wipang aja kan syagi tu. mais shagi on tara position na era ayo Ah, ya kan chefu mengace. mais na ninte na to shagi da fa ameta ga to jago ado Ah, ini apa frega saga. Senang. ouais chef wa ngana bien ame an no fulo ouais ça va alhamdulillah cha kuma fa ngame donne che mais ne bin ngan la beni d'accord maya donc ici OK ma cha do mo fe ngor kor bal me soro de chen si jogna don wallahi mais bal gon te wo no balte mbina duma d'accord maya donc o be no ga che an asra kula kala che mo do mo ndu na ga to che ne re akoere ouais banan ne quel tableau mado ouais ça va c'est para vous faire dans bolo de melegen pa bolo foi non cha fuita agoni ne renyet Ibra bela ni milengo kukuma. mais sidan che ba do kuma be de ba mbla de ta che bi ma mbla c'est patron i mana ne to bina so melege to bolo comme ne ko do melege ne o minga so ka na che anga fa melege an fula anga shagi men niveau la anga shagi men niveau la Voilà. ame fere ke o mnel cour la o shi mane toro bo abaro mi me sisa ha ni mo gon te fa bon mais marfa bu bolo o ya soro tugudi chere la chef obe te iga joni nye ngune akuma fo yana di ku ka che la kite ka boya mena mi na marfa fera ma kele ne nunu arme nu yere nunu marfa bo mi ni isute ne afanya na ka fo patron nya na ngaga na anga fa dro akana dane da petininga chef non ne be mi ngi sa na rabu do donc abaro mi me sa ha pour que ni mo gon nga se ka fere no magan kele ame ta fa ngi fi arasa fi bien donc ame fere ga ma arasa kiti wala ne ni fo ameno damne no ne ni kuma fo ameno e kunta ka kala do nyina ka benne kan kuma yo aw be armelen ta ka ba wa ne ko ni Angkaran kau biar kasma. che ya girna tv wulu afle bon ado ko be si si awa dini ma parce que na arasa kiti arasa be kiti tante mblene arasa be kiti do ame jigin gon Bate aka na nye ini ra aka na nye ini hina zuru to lancer zuru na o jigin wa ne absega minga mina ofa che patron na man nu fa o ba fa wallahi ne ta fa mo wa voilà Ah, ulang apa? OK chef o fa mara Ante ache. voilà anga blaga jigi mate Kami tahu labian salatis. sida iga bitini ne ai na bisa kimina dro de ko papa rasta ah che elmo kan ngalibi rasta turu kle ga feye chenga chiche marfa da bona mi de marwana ko dabla ko marfa da jonathan non
rasta ne ga retour le ko ka marfa joila ne ga retour le abla ka marfa da joila akira chodi donc si c'est be marfa di mo de ma bu wata oncle ne marfa di joma kaka taw kele ye marfa di munu ma e bu do ye marfa di munu ma bu wata on fa eno ai otere de marfa du mara ben avec no kum na tra opération doima jate do re fenga na kwa bon ça nous va on suer e mi a duma an be ga suer ka lu fene ga suer check ouais barage non demon ba doni action yi ni gara cogo mina ne ba do utesi sisan kɔni nin ye gɛrɛ dɔ yɛrɛ aw bɛ k'a lamɛn an kɔni taar'u bonze an direct o ma sa dɛ o ma sa gadigi kɔni kɛr'u la sisan kɔni an taara yɔrɔ yɔrɔ n'a ye ɲɔgɔn kunbɛn dɔrɔn o kelen don siran tɛ dɛ e bɛ se ka marifa ci ou non ale bɛ se hali ni tɛ marifa ye donc sisan an bɛ kelen ye sisan kɔni kelen de wulila dɛ aw bɛɛ lajɛlen de ko don kelen de wulila ko de bɛ yen dɛ ne b'a dɔn ko u tɛ sigi u bolo ma abada an kɔni an sigi ni ko dɔ ye sisan aw kɔni y'u ye ka ban aw mana fɛn fɛn ye dɔrɔn a ye marifa ci a la an b'u bɛɛ dɔn an b'u bɛɛ aw bɛɛ dɔn jɔn sɔrɔ fɛn an ka yɛrɛ monte fa yɛrɛ monte marifa man ka jɔra cɛ ni an ka fɛn bɛɛ de gɛlɛyalen sa ni an ka fɛn bɛɛ gɛlɛyalen sabu sɛki kun jɔyɔrɔ ka bon trop non an bɛ fagali kɛ mais aw ma tirikɛ o ne ko n ka tirikɛ mɔgɔ ninnu a kana woloma quoi e b'a dɔn ne m'a dɔn sɛki bɛ se ka sa tan cogo min na quoi marifa kun tɛ ne bolo de sinon ne ma wusa ni ne ya cɛ manamana kan fɔ dabila ba e ka fusa dɔ e se fa tɛ ɲɛ la kun tɛ ne bolo Azala yɛrɛ e ye bali ci k'a ci e ka bali ma se ka mɔgɔ foyi sɔrɔ e ka bali ma mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ e yɛrɛ tun bɛ ka bali ci ne t'a dɔn e tun bɛ k'a ci tuguni ayi chef yɛrɛ kɔni tɛ sa o kuma sugu dabila sa ci non cɛ a bɛ na ne la ban ye quoi ne dun sera n'a b'a dɔn a man ɲi n'u ma ɲi ka se yan na kuma man ka taa yɔrɔ jan grand chef ne yɛrɛ sɔnjalen ba de don sisan a b'a ɲini k'u ka dɔ jo de f'an ka dɔ kɛnɛ ka minɛ de i jɔ fɔlɔ sa olu ka jeni ninnu e bɛ jɔ ka gɛrɛ fan dɔ non a tɛ k'o cogo la a bɛ ka kɛ cogo min a tɛ kɛ ten non non k'a fɔ de ko u ka gisa non gisa ko to yen u ka surumani fitinin ne kɔni ne t'u ka so yɔrɔ dɔn mais n kɔni b'a dɔn u ka niveau man jan an ka niveau ninnu na kosɛbɛ mais n kɔni t'u ka yɔrɔ dɔn cɛ dennin bɛ to ka bɔ yɔrɔ dɔ la n'a kɔni bɛ yen kɔni an b'a minɛ a b'a kɛnɛ ka minɛ ne bɛ yen yɔrɔ dɔn an ka yɔrɔ niveau ye sanfɛla niveau in na a bɛ to ka bɔ yɔrɔ dɔ kɔnɔ yen nɔ bon sisan min don sisan a bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ de kɛ a bɛ moyen sugu bɛɛ de kɛ a bɛ se ka o minɛ cogo min c'est à dire a kana taa minɛli yɛrɛ kama a ye taa fagali kama quoi mais n'a y'a tɛ se ka faga dɔrɔn donc a b'a minɛ ka na n'a ye quoi an ka kɛ minɛli ye n'a se ka minɛ k'a faga quoi c'est à dire n'a kɛ cogo o cogo quoi an ka kɛ minɛli ye nka n ka di n ye a kana n'a ɲɛnama de ye k'a ɲɛnama jan quoi o de ka ɲi kuma ka misɛn sisan patron i tigɛ diya don o don cɛ mais cɛ n ka danaya b'aw kan n ka cɛ a yɔrɔ ne t'i bila dara la o
Bien. Maintenant, on colle à l'entour là. Après, on va faire. Téléphone, quoi, c'est un fil. Téléphone, bi quoi? Téléphone, bien. Téléphone, bi. Bien. Alors, je vois le numéro, il va dire. Toi, tu m'aimes, il y a... An bɛ kɛ ka tɔgɔ ladi non a tɛ ka nin ta hɔn nin minɛ i yɛrɛ y'i ka numéro kɛ i k'a wuli Allô? Voilà, donc ma dɔn ni ma ɲina ma dɔ kɛ n ka fɔ dɔn hali ni ma n fɛngɛ i kɛ n ka fɔ kɔni donc i b'a ka mɔgɔw lajɛ n'aw ma dafa mɔgɔ min b'aw jɛ a b'an bolo yan nɔ wa n'a m'a kɛ cogo min n'aw dalen don aw yɛrɛ la walima ne dɔ ye den donc non bon ne tɛ n'a tigi fɔ i b'a ka mɔgɔw lajɛ dɔrɔn ne mɔgɔ min b'aw jɛ a bɛ yan nɔ wa donc sisan azala a bɛ bɔ n'a ye yan basi in na parce que yan dɔɔnin don wa donc an bɛ taa n'a ye yɔrɔ dɔ in na donc n'a b'u sɛbɛn ma donc u b'an sɔrɔ yen nɔ n'olu le ye cɛ walima n'anw le ye cɛ comme olu y'an ka mɔgɔ kelen faga donc an bɛna an disi da ɲɔgɔn na donc an bɛ jigin n'a yɔrɔ dɔ in na k'a tigi ka téléphone de bɛ ko Maïdo, tu vas faire. Où est-ce wele achata ka numéro de aya fama a fɔ ko achata ne b'u bolo achata de b'u bolo so on va faire maintenant an tɛ se ka girin ka don n'an girinna ka don kan dɔrɔn na bali ka la donc sisan an bɛ taga n'an taara n'an surunyana aw b'aw kasi quoi n'aw b'aw kasi donc ne bɛ taga pour que an ka se ka a ko négocier quoi i y'a faamu problème t'a la kuma n'u ye donc n'u y'a essayer k'a fɛn fɛn dɔrɔn an na kun mun na bɔ quoi an bɛ tasuma wuli a y'a faamu an ka taa il faut k'an ka jilaja an ka den libérer quoi ok ne b'an placer azala i bɛ marifa jɔ a kunna parce que mɔgɔ n'u nana direct la u tɛ se ka girin ka taa kɛ ama donc ne ni san m'an placer yan nɔ I jɔ ye b'a ye i gɛrɛ cɛ n ka cɛ e b'a dɔn e ye kulo jalen don n nana k'an ka mɔgɔ de sisan ala ni arme b'a kɔ mais k'i ka marifa di o de fɔra i ye ne nana k'an ka mɔgɔ de n'i nana bilali de kama i bɛ marifa di n'i mana bilali kama n'i nana min kama i bɛ se k'o fana fɔ ne nana min kama n bɛ se k'o fɔ n'o tɛ a kɛ n ka mɔgɔ bila quoi bon n'i ma arme di an t'a bila wa e yɛrɛ fana i ye su ye donc sisan aw sara aw si kana yɛrɛ an mana kɛlɛ kama a y'an ka mɔgɔ bila bon an t'a bila aw ko cogo di a fɔra k'a ka arme de bila n'aw nana bilali de kama a bɛ arme di an ka mɔgɔ an b'a bila a tant que arme ma da an t'a bila donc a y'a ta bila a y'aw ka arme bila aw k'an ka mɔgɔ d'a ma aw sara marifa bɔ a kunna sisan i ka marifa lajɛ wuli k'i jɔ donc, quelqu'un
哎，阿斯拉，阿斯拉，是的。啊，阿斯拉，是的。是的。这比的。Etienne ni kuloba de mais kuma kɛra I fɛ n mɛnna n ka ko la nin tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ e ba ye su ye est-ce que den wɛrɛ ka bilen a dan bɛ kɛ nin ne bɛ nin sigira in na a ka ca san ta ye